Bamanyare cɛ ana muso denmisɛnnin ma bakɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka kaw fo ka waleɲuman dɔn ka sangani bi alamisa donya Afrique tile 23 sanba 26 ye Soma dono jɛmukan min bɛ ɲɛnamaya Sherifa TV jɛkanso fɛ ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila alamisa 10h 11h ni an sigilen o jɛmukan kan Lala Kuyate bamananw ko n'i ye dugumɛnɛ jɔlen ye a sen fila kan ko tɛ o ta jɔlen y'a ɲin jugu kan dɛ o ye tiɲɛ n'o tɛ dugumɛnɛ ladatu o to ye ni sɔgɔma sera sira ni baasi tɛ kori baasi tɛ yen nɔ alhamdulillah denbaya ka kɛnɛ Isa Nugu nba Samayira an bɛ foli di an filɛliba jɛkulu ma fo ka taa se an lamɛnba jɛkulu ma Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma fɛn fɛn Sherifa TV jabaranin suganti kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔgɔma don jɛmukan kanubagaw an b'u fo k'u barikada u tɔgɔ an'u jamu na u mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ k'a fɔ k'u bisimila ni an dun kan ye bi alamisa o jɛmukan kɔnɔna na Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na k'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn bi ka saga ni jɛmukan cogoya ye maa wele kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo Lala Kuyate an mina jɛ ka jɛmukan ɲɛnamaya nka sani an ka don jɛmukan kɔnɔ an bɛ a bisimila ka kɔrɔfɔ d'a ma ka foli ta ka ɲɛsin limanaw ma nin waati na Sherifa TV jabaranin sanfɛ sani an ka ɲininkali ka s'a ma ne ba i ni sɔgɔma koni baasi t'i la baasi foyi tɛ alhamdulillah denbaya don tɔɔrɔ fosi tɛ ni waati ne bɛ Sherifa TV sanfɛ an ka sɔgɔmada jɛmukan sɔgɔmadono ni ye o de jɛmukan ye bisimila saha ne b'a fɔ alhamdulillah rabbil alamina an sira hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la n bɛ ala fo ka barikada ala min ye bi doya yira an na k'a deli a fɛ a ka ni ɲɔgɔn caman yira an bɛɛ lajɛlen na se bɛ ala y'a caman ne bɛ sɔgɔmadono filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan f'u sigiyɔrɔ la ka Sherifa TV émission baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka i yɛrɛ fo Lala ka Misi Sanogo yɛrɛ fo ne weleli la ka se plateau in kan k'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la o diyara n ye ne ba yɛrɛ bisimila i y'a fila bɛɛ kɛ ten wa baasi tɛ Lala Kuyate u b'a to an ka taa nɛgɛ kɛrɛfɛjuru fan fɛ u ka se ka ɲɛ kuma b'a la jɛmukan dɔ mɛn ni min ye o de ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ minnu tɛ se an sɔrɔ juru kɔ maa minnu b'an dɛmɛ ka jɛmukan ni k'a danganamaya o tɛ Société Nouveau Soleil maaw ye wa ka sanga n'u ka producteurs ye an b'a lajɛ ni tɛ premier gale ni o mɔ mɛn an k'o suuru k'o di don maa wɛrɛ ma ka bisimila n'o ye ka sɔrɔ ka don jɛmukan kɔnɔ ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka te jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja te Zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o ni den tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ye Lala Kuyate nin ye an kelen ka taa minnu salo kɛ juya fiyɛ la dɛmɛbaa jɛkulu nin ye olu ka an y'a sɔrɔ te premier gale a mɔna an y'a suru an k'o bila kɛrɛfɛ o la Lala Kuyate hali bi an kɔni bɛ labɛnw na ka don kunnafoni bala kɔnɔ nka san'o cɛ an bɛ clip du jour fɔlɔ kɛ awɔ san'an ka kunnafoni balanda yɛlɛ an bɛ clip du jour fɔlɔ ɲɛmada o ye Julaba Jabati ale kelen n'u ka nɔbila kɛ k'u ɲɛsin karamɔgɔ Hayidara ma an b'u ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na kunnafoni balanda yɛlɛ
Ijogo manasa Ibitla gabalo Ifuru che manasa Ibitla gabalo Ifuru muso manasa Ibitla gabalo Ibali maumana ba Ibitla gabalo Adamadeni jigita ni gadi mani Ala jigida ni gadi mani Seli doya manasa jigita ni bimiride kabage chogudi Seli ba manasa jigita ni bimiride kalibage chogudi Seli deni manasa jigita ni bimiride kabage chogudi Maurudu manasa jigita ni bimiride kalibage chogudi Sungalo manana jigita ni bimiride kabage chogudi Oyo ya umana se chigindani beha kale bage chogodi Demulu mana na chigindani bimiride kabage chogodi Kuyati medele kan fuyi ni nyo susula fula na ya kama ngorla do nyona nyoje umadi madono koti obato kuno vuno mbala la kuyati nanye ata ame fulo ka fulo daga nyeshin kala mutukuma munu dugu jego mwani ta ubi kala muka shuda bajila ne ka no black la kuyati jangu kasiga manivu bo kuna siri anu kumpana ola gafe se babo ko foko wala mado obato jamana ka fasiri esoro ni mafili ana antika karkado awo ame esorta samaira na nyota mi me talike anga jamana nyema agenda dalme asimi ngweta alika banyuma walu ayo otako nyeshi senu ko mani jibondo fla joli senu ale konnana lala kuyati midilika ni woni mfuye kachaya munyana maya odeji na kadiye afoji ode nyana maye akonda manya kafo ame wati mina madama afundene wati do la kuyati midilika afo yeji makonya otefo kabano wati na ako odokumo konnana membe talike mali jamana kuntigila na kadiye afo miya ke fama no meja afo general darme asimi goita la kuyati kasane akaguna adamade jidili ke wala mimbeke afe every social la kuyati ayi min fo yengoni babo seno ka aussi na kasane furaji belebele kurum fla kurum karliye min kera kunu la kuyati ako bara enkene bonya bla ni kunta me kadi agibu dameluma la kuyati o min ka wuli ka jo be meni ka wala nunu sabatilimo ako la kuyati abara kera sous-préfet nyana min betale ke 6e arrondissement au sous-préfet la na kadi afose du kone ka fara Bamako gouverneur au chef de cabinet ne betale ke je donné sagara la kuyati o fana kumbe keneka fakasi mimi fuye mirla kauma la kuyati ni ya atagalage akosenu binaka biya abitajo maba kememwa anese wabonyongo ulu debe soro senu konna na bilala kuyati ako obela jenu kono bora nusonja ane farfono kono chanu muzo dimze ni maba koro wala sa kasika na kumel kunyuma ta kanyeshi nyef mabala tamade nunuma akula la kuyati nongo ngare fola anyo koro mena ode senu erema kono chagadoye la kuyati ye ni laula tajibunto belebele do jora yi jamana kuntigi fe ninga sura kan kunda senu medini deka la kuyati yef mabala kata ofana korbo kare bara ngone bela jeni la kuyati ni atagalage agibu damele kelenga korfota ala ayira ka foni hakli nai abedo jamana kuntigi ka banyumanga yake aklino de kono mi nkane kano kasika demeni deme takanyeshi jamana kondo bela jenema la kuyati o maye jien fan fe ako la kuyati ni kewale mindo ako anamono bo doni ana tawla jamana fanda na bela jenefe madama jugo gele maye jien yoro la mali jamana kono la kuyati general darme asimi gueta kalengando kafo kasiga jibonto ni ko ta ko di olumo agibu damela ira kafo ni min fleka tagadi manunumo la kuyati oka atopo la kuyati oka kef mabala hina ani makar konana oka ke oyere taye kuno kera adola alla doni obeno ya obulu mamunu mbeleze dona ni bala nununa amemi mfuye umujabati erema kona ka uchuala aleko nusonya fe amasiga dowerefo fana kera kafuli ando doke kanyeshi general darme asimi guetamo la kuyati akoni atagalage kafara aleka la kuyati mabata mafana kumekeneka nakadi afo dugutigila kaw yera makafo tigila mo ani foka se bintu kantema o mi fana medini de kaw uluka kumala selai o bila jeni ko nga kuma kaw kala kele ko bo ko ni ko nusune bato mako atasuma fifa ko ni nunji mafa ko ni jibafa Ibrahim Cham ali de fasiri
la kuyate nya salo ka bo esoro kono ka senu ka biboli kosebe Samaira ami foli kɛ an ka jamana kuntigi la aka sangani aka ni banyuma wale nunu ye la kuyate hakili am to esoro kono ala ni bi ya Maria ibi nya Maria doni ami to esoro kono la kuyate min be talike yaf ma bala kulu bala ni abejian se ina buna kunka nakadi afo organisation internationale pour les migrants o chorona o de OIM la kuyate ka beni avril klem woni kelenye o ye wala ngatalike o ka bara bulu dalo makadi o baraka chomina o nye folke ola la kuyate o ye ayira kafo samba fla ani mwoni duru min furila mamuno ngoni metuma mineta kabo o faso kono la kuyate ako ana kadi ma bashir bonyonko la kuyate kafo olu kone de fara fatu jugula do taye konyo fa do taye otorajila do taye la kuyate bana ira ye olu fa ma bashir bonyonko samba fla ani mwoni duru kono o te madini de la kuyate ako niye ataralage konka o ya yira kafo o benata ate samba fla ani mwoni ntabode ko ba samba fere mwoni nita ko kumese ma ba kono to ani keme fla bonyongo ma la kuyate munu nguni guntora ya mabala so ande kungoche tuma mina tara o fe kabo o faso kono ko kunda wali jamana uka ako la kuyate niye ataralage ako munebe kesba buya ma nunko nka tuma mineta la kuyate o ya ayira kafo fencha mabeye ajula adola la kuyate ado ye kasika ta daire me ni ko soro to nyuma nyini je fa woro fe la kuyate ako do tayire ye na bule kata nye damu jamana werela kabo faso kono la kuyate do fana tayi la kuyate ado dego ani gele ya sigoro konana ako obe do ta sababu ya ako la kuyate odebe ke sababu ma chama bilini ka inye da sayaka ninga laba ka nyishi amo ako ba ni yetuma mineta kabo e faso kono la kuyate esiena kafo kina kunda na zara jamana ka la kuyate ado la kuyi kono be sigini nyagata ye ako be sigini gele ya uye ako la kuyate obena ta ulika jobe sina wala sa kaseka dobo ni kolo jugula mibeta kanyeshi tumara nduma madama mamunu be tuma mineta la kuyate kada okun ko beta fenyini wala jamana ka kana fakoro ani bakoro bo ka ulunye bo sirala aywa Samaira Mohamed Jawara ale de ya fasiri la kuyate nya salo ka bo isor kono ami do ke bamagato wi ala ka la harason sumo wi amano awo ola ame independent sama kana blado nanyo tamita mopti angata mopti anya ka fomi metalike tasuma meneba ni koni wila mopti ajaguke yoro badula kera ni ala wa foro mako digi sanfe awo la kuyate mimi mfuye nya tasuma mena ko adola au kumase mangansi kamiri ka donga fo la kuyate mune keme nya tasuma mena oteba eni ne do kun damne na anda sera do maya la kuyate obetalike tasuma mena dola ako ka beni avec le clé woni kelenye la kuyate sudu baba otomoti yewa la kuyate ako tasuma mena do opuira kokura tugu la kuyate mi ngoni ni amashiba asibe korobwena kunga alna sorla manima to ala folo ako la kuyate tasuma mena nkoni akera ka beni so madam fa enfanye la kuyate o ka jua fie badola la kuyate tasuma mena ala banane ka abulu yanga bonya kosibe ko ba tasuma femu mi se kesbo buni ka tasuma mena wala kata ako tasuma mena o yoro ko flo de la ako ni atagala la kuyate onongo ni fe angajini yaf mabala jitigira mo protection civile ani lakana tigira mo munu me kesbo bu ka demeni deme ta kanyashi manivio manu ko ni tane ka kishi la kuyate uluko ni o semfa wala sa kasika na deme ta kanyashi makoflo nunuma la kuyate ni tasuma fali akonka la kuyate amanogo ya bawni ataka lage ako carton ani jege abina fo jege sugu do jege sugu carton ani o manyola chama ako ulubege sababu ni katasuma mena ka ya kubaya ako la kuyate ulike sababu tasuma fali kuma fa gelea na nga protection civile ma uluko ni sira katasuma fa ako ke ako la kuyate mashiba dandu ba ma chama ka butu kono fene kera tasuma mena yi ninga sokono fe on chama ke kena ma fe onyi la kuyate ko chama jeni ka ke buruje do yere kera tasuma kamuye la kuyate akoko kele akumi metalike moti yera malaka fo manyamala El Haji Isa Kansai ale okanetara anye da keneka wala sa kasika jigiya korofota kanyeshi mauma mfuye degumye mununzuro ako ka ben avec le mone fly ni metalike moti gouverneur bala general de brigade damele ale fane atamanyo otrawiro ko fele la kuyate kata jemana nyama uka chika na se manunuma katashi blake uye ka duodo ke uye la kuyate ninga laba kasika deme
dɛmɛ ta ka ɲɛsin o ma jamana ɲɛmaaw cogoya la a ko bina ka biya o ko nin kɛmɛ ka enquête nun don minnu bɛ se kɛ sababu dɔ la ko tasuma mɛnɛ a bɔra yɔrɔ min na bawo bina ka biya a kun jɔnjɔn o ma se ka dɔn cogo min na o bɛ se ka dɔn la Kuyate fasiri filɛ an y'a salo ka bɔ indépendant kɔnɔ ST ale de y'a fasiri an bɛ dugawu kɛ halisa ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma amina rabi an to indépendant kɔnɔ hali bi an ka to kɔnɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana cɛdenw ye n'o ye an ka finitigiw ye u ye wuli ka jɔ sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la zantigila ale fayaba kɔnɔna na kɛra sababu ye ka se ka dankari banbanci tigilama 70 kɔ la ani k'u bolo kɔnɔminɛnw fana caman tiɲɛ kunu Lala Kuyate ka taama to sen n'a bolo fifa o jɔ man di ne tilengani fu ye yan a ko dugudoni dugujɛ mana min na wolomasiri tabaw an kɔni ye bɔnɛ banfɛ ta ni ka coro jugu caman kun na Kolokani ani Severe fo ka se jamana marabolo yɔrɔ caman ma bawo Lala Kuyate an ye maa caman fa ye jugu la a ko ka bɛn ni IAF kuma ba la ko tile 22 ye ko kura Lala Kuyate min bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw la Lala Kuyate ka sanga ni o ka sanfɛ Lala wulu ni dugumasusulu ye faya min na Lala Kuyate a bɛ IAF kuma ba la zantigila Kulukoro marabolo kɔnɔ Segu ta sira Lala Kuyate a ko ye wolomasiri tabaw Lala Kuyate o ɲɛ sura jarawula kulu caman kan o ko une colonne d'une quarantaine de motos de GAT o bɛ moto sanfɛ Lala Kuyate o ko ni ɲumɛ Lala Kuyate a ko maramafɛn cɛjugu la a ko ka sanga ni o ka sanfɛ Lala wulu ye vecteur aérien wolomasiri tabaw o nɔngɔni fɛ Lala Kuyate o ko ni o ye susulu dabo sani dugu cɛ a ko min bɛ tali kɛ état major général des armées la Lala Kuyate a ye a yira ka sanga ni bataki dɔ ye k'a fɔ Lala Kuyate wolomasiri tabaw o ka susuli a tɔ ma to dɛ bawo a kɛra sababu ka jarawula kulu maa 70 ani kɔ k'olu da sisi la o waati bɛɛ olu bilama o kɛmɛ lahara dugulenw ye Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ ka fara o maa 70 ani kɔ falen kan o ka moto an ye tasuma minɛ olu caman na kɛlɛkɛminɛnw kun b'o bolo Lala Kuyate an labana ka tasuma fana minɛ olu caman na a ko min bɛ taali kɛ Jeff Mabala hali bi état major général des armées la Lala Kuyate a ye jigiya kuma ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'a fɔ Lala Kuyate wolomasiri tabaw u ka lamagalamaw to sen na don ni a dugujɛ Mali jamana fantan a nane bɛɛ lajɛlen fɛ maa dama Lala Kuyate juguw kɔni b'an sen kɔrɔ fo an k'olu fa k'o ban kuma min na a ko Lala Kuyate n'o ma kɛ dɔ tɛ bɔ ni lamagalamaga la a ko hali bi a bɛ a ɲini Jeff Mabala dugudenw fɛ jamana kɔnɔdenw an ka jɛ ka baara kɛ ni wolomasiri tabaw ye Lala Kuyate cogo min na k'o dɛmɛ u ka baara la a ko Lala Kuyate tile dama tɛmɛnen kɔfɛ n y'a fɔ i ye min bɛ tali kɛ Jeff Mabala jamana marabolo dɔ la i n'a fɔ Lagamanekaw fɛ Ɲoroji Sahel u marabolo kɔnɔ Lala Kuyate Kolokanikaw fɛ Kulukoro marabolo kɔnɔ Sevarekaw fɛ Moti marabolo kɔnɔ a ko Lala Kuyate wolomasiri tabaw an ye san sɔrɔ jugu kan yɔrɔ kɔfɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na ka sanga ni o caman ni kɛnɛ karabalen ye Lala Kuyate Abulaye Jara ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ kanabila kɔnɔ Samahira halisa an tɛ sɛgɛn dugawu la ka ɲɛsin an ka finitigiw ma ala k'u fanga se ala k'u dɛsɛ o la an bɛ Nouvelle Horizon ta an bɛ taa T-Site ale bɛ Gawo marabolo kɔnɔna an y'a ye k'a fɔ an ka finitigiw hali bi ka baara ɲɛdɔn hukumu kɔnɔna na u sera ka wulikajɔ sabati ka se ka bingani wale dɔ kunbɛn min tun bɛna kɛ banbanci tigilamaw fɛ Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ wolomasiri tabaw kalenkan don k'a fɔ jamana ye a fan sigiri ka ja tori nɔngɔn ye a ko an tɛ diɲɛ a kɔ a ko jamana kɔnɔden Lala Kuyate a tangani a n'a kisili a ko u bɛ wajibiya olu kan a ko o hukumu kɔnɔ n'i ye a ta k'a lajɛ ka bɛn ni arabadon a bɛ kɛ tile 22 sanba 2 ni 26 ye Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na min bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw la Lala Kuyate yɔrɔ la yɔrɔ min ni o bɛ T-Site ko fɔ a ko Lala Kuyate o yɛrɛ bɛ Mali jamana ani Burkina Niger olu dancɛw la Lala Kuyate Gawo marabolo ba kɔnɔ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ juguw kun n'a mɛn babali ta ni ka ɲɛsin an ka cɛdenw daga yɔrɔ ma ye a ko Lala Kuyate o hukumu kɔnɔna na n bɛ min f'u ye a ma kɛ basi ye min na ni a y'a dɛsɛ bawo wolomasiri tabaw u ka baara ɲɛdɔn kɛra sababu Lala Kuyate an ka se ka bɔ u ka jan jugu in kɔnɔ n bɛ deli k'a fɔ i ye maninfin ni soma ɲɛnami de bɛ sozoro a ko Lala Kuyate o hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw u ye wulikajɔw nati o nɔngɔni fɛ tuma min na o ye sɔmi sɔrɔ k'a fɔ juguw ko ni n'a mɛn janfa jugu dɔ janja anw ɲɛ yan a ko Lala Kuyate cogo min na an ka se ka bɔ o kɔnɔ a ko o de kɛra sababu janfa jugu ninnu a kɛba u ka motow caman Lala Kuyate u ka kɛlɛkɛfɛnw caman ani o bolokɔnɔfɛnw caman
caman la kuyati an ka se ka olu tiɲɛ an ka se ka laban ka dɔw fana minɛ tugun ko ma ko fait prisonnier la kuyati a ko ka fara u kan an ye bona banfila ta ni ka cogo caman kun na a ko la kuyati olu bilama u ko nin kɛ bɛ lahara dugulu ye a ko ni ye a tagala la kuyati n y'a fɔ ye cogo min na nin kɛwale a bɛ nɔfɛ cogo min na o de ye k'a yira k'a fɔ jugu kun n'a mɛn i ya kuma b'a la walasa ka se ka u ka janfa jugu kɛwale dɔ ta ka ɲɛsin ya kuma b'a nin yɔrɔ kɔfɔlen ma min bɛ tesi ko fɔ Gawo marabolo kɔnɔna na n y'a fɔ ye cogo min n'i ye tesi ta k'a lajɛ a ko yɔrɔ dɔw la kuyate yɔrɔ min ye a position géographique a ka ɲi kosɛbɛ bawo a bɛ Burkina Niger ani Mali jamana olu dancɛw de la n'a ka di ye a fɔ les 3 frontières a ko la kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ a ye ne k'a fɔ o de kɛmɛ sababu jugu ka yen yɔrɔ kɛ o daga yɔrɔ ye kuma ni kuma o bɛna lamagalamaw la nin yɔrɔ kɔfɔlen in na Kulala Kuyate bawo n'i ye a ta k'a lajɛ o b'a jigin k'a fɔ ni olu sera ka yen bila u ka mara kɔnɔ a dɔw la o bɛ u ka baara nɔgɔya u bolo a ko Kulala Kuyate nka o ɲinɛ mɛn k'a fɔ Mali jamana wolomasiri tabaw Kulala Kuyate an kɔni an bɛ yen ka ban wa an sigi mɛn k'a kulo kɛrɛbu sigi Kulala Kuyate wa an bɛ bɛlɛ lasegin ni waati bɛɛ Kulala Kuyate n'an kɔni ɲɛsu jugu ɲɛ kan k'a fɔ i n'a mɛn k'a fɔ k'i b'i pɛtɛ ye Kulala Kuyate i tɛ a filani cɛtigɛ a ko o kɛwale dɔ de kɛra o fɛ ka sanganija kuma b'a la arabadon a bɛ kɛ tile 22 tɛmɛnen ye tuma min na o bɛ patrouille la n'a ka di ye tuma min na o bɛ u ka larawuliw la walasa hali bi ka se ka lakana ne ka yakubaya nin yɔrɔ kɔfɔlendenw u ka se ka u ka lamagalamaw kɛ hakilisigi ani basigi kɔnɔ Kulala Kuyate u taara bɔ nin janjugu dalen kan n'o labanna ne ka sebaya sɔrɔ a ko kɔnɔna na Mamadi Ture ale de y'a fasiri Kulala Kuyate an y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a tɛ tɛmɛ nin ka Samayira an ka nin ka finitigiw kɔni b'u se la tiɲɛ don an bɛ Ala deli halisa Ala ka dɔ fara seba amina ya rabi o la an bɛ don soir de Bamako kɔnɔ n'an donn'o kɔnɔ Samayira min bɛ tali kɛ Russie ka den kelen fo ka taa se Ukraine ka den kelen ma n'olu tun minɛna bingani wale dɔ senfɛ Niger jamana kɔnɔ san 2024 olu sera ka kanabila sɔrɔ ka sanga ni an ka Mali sɔrasiw olu ka wuli ka jɔ dɔ ye kodi baasi tɛ Kulala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ dugujukɔrɔ nafa olu sɔrɔlen kalanw kɛ u k'a ma ko géologue a ko Kulala Kuyate Oleg Geta fo ka se Yuri Yurov ma Kulala Kuyate y'a fɔ cogo min na kɛnɛ o bɛ bɔ Russie jamana kɔnɔ to kelentɔ o de ye ɲɛ fama bala Ukraine ye a ko Kulala Kuyate o kun bɛ Niger jamana kɔnɔ ka sanga ni u ka baara dɔw olu waleyali ye san 2024 juillet kalo Kulala Kuyate jarawuli kulu dɔw labana ka o ta ye ni ka tunu o ye a ko n'i ye a ta k'a lajɛ san 2 tɛmɛnen kɔfɛ k'o to o lahala in na Kulala Kuyate i bɛ deli k'a fɔ i ye marakala zone maa 2 tɛ koyi o tɛ binajan ye wa a ko Kulala Kuyate groupe jihadiste jeune maaw maa caman sɔn min ye ka se ka yira k'a fɔ a kun bɛ olu de bolo a ko olu kun kɔnɔna na san 2 tɛmɛnen kɔfɛ Kulala Kuyate o kɔni labana ka kanabila sɔrɔ ka sanga ni lamagalamaga dɔw ye minnu kɛra Kulala Kuyate wolomasiri dɔw fɛ u ko ma ko Africa Corps les forces juristes de l'Africa Corps a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Kulala Kuyate olu minnu ka sanga ni u ka wulikajɔ dɔw ye faso Mali kɔnɔ Kulala Kuyate olu kɔni taara kɛra sababu ka se ka maa ninnu kɔni ni ka se ka taa o ni kisi ka sanga ni o tali ye ka bɔ o lasago yɔrɔ la yɔrɔ min ni jugu kun gɛmɛ ka o lasago ye nka fasirikɛba a ye a yira k'a fɔ yɔrɔ min kɔni don o ma buguna tigɛ fasiri kɔnɔna na a ko Kulala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ a ko maa ninnu o kun n'a mɛn ja tuma b'a la baara dɔ la Niger jamana kɔnɔ kabini san 2024 ye n'a fɔ ye o baara min kɛ o de ye dugujukɔrɔ nafa olu bɔlen kalan Kulala Kuyate u bɛ o de dɔn fo k'a fɔ o dɔn tɛ a ko Kulala Kuyate k'o to o baara de la o kun labanna ka o minɛ ka tunu o ye yewu maa kun ma kɛ Ala ye k'o ta fan dɔn a ko Kulala Kuyate nka Ala kɛ mɛn ka sedini min mun da dunu kasi kama Kulala Kuyate sɛgɛ tɛ pan o fitinin ye dɛ a ko Kulala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ maa ninnu kɔni labanna ka kanabila sɔrɔ ka sɔrɔ o kɔni o bɛ nin na ko nka fasirikɛba y'a yira k'a fɔ Kulala Kuyate o kɔni nalen a yira k'a fɔ ko kɔngɔ bɛ o la présent des signes de nutrition kɔngɔ b'u la san 2 tɛmɛnen kɔfɛ Kulala Kuyate yɛlɛ ko filɛ magari ko filɛ ayiwa kana yɛlɛ dɛ ayi ma yɛlɛ ko kɔngɔ b'o o la ka fara kɔngɔ kan ko Kulala Kuyate ko bana dɔw kɔni bɛ ye o la ko ka fara olu bɛɛ lajɛlen kan o ko o na sɔrɔ o lasago cogo fɛ Kulala Kuyate kunsigitigi kɔni ye ɲɛnabɔ yira minɛ kɔngɔ b'a la wa ale ɲɛ ɲɛna ale tɛ lahala ɲuman b'a la
la Kuyate. Ako ni atakalage. Ame dome la fo bi. Okoni geme kuta. Mimi mfu ina manya kafo oni kishira kaba. Odumunu ko otegela ye bile. Ko ana odumunu fo ko fa. Jinyi manata ka di oma. Wal Kenya bara otame kanyeshi oma. Tukumina okasika Kenya onina. La Kuyate fasir ke ba la ya jara. Ale de ya fasiri. Samera. Ne. Ko wa. Kuna fundumai. Tendo. Ku dangana. Wala ku masigu. Amina rabbi. Kasika boku na fun balango no bisamaira. Anga boku no ti. Lezikuta. Tote shana fakela. Na lezikuta. Ameta anga malu sene. Ni oye office di Nigeria. Amanye maba ale ko ni aka chakela osigira kerenkeren yala munu mebo dugulum flala ko cette zone. Mela Kuyate. Bamano ko kumado. Ni ko kibe klisho do samala. Iyo kuma bofo. Ni yake ko bakere fe. Ngani yera masika ke. Mela Kuyate. To la. Ako abeledu takayira kafo. Ale na aunga dugukolo obonya ne ka osigi. Je prends l'engagement de restaurer la grandeur de notre terre. A déclaré Dr Samba Bokari Tungara. Office du Niger nyama de ofo. Mela Kuyate. Ako anga fasiri nona. Ako niye atagalage. Ningoni ngunya aboko foro ye. Mela Kuyate wala sa kasika tamu saloke ya mabala kolongo nana. Kolomi ni abe molosono Yoruba inko mi mesegu marabulo kono. Mela Kuyate e datura alana kadi afo office Nigeri. Ako niye atagalage. Ako akele mute tama inade. Ako jamana nyama okanoro bla kume anofe. Ako kafara yere maraka fo tigila mogoka. Na kadi afo la dugo tugo ulufana kume tamana. Ako yera Kuyate niye atagalage. Tama kunye miye ode la Kuyate kasika tanya da kolongo naka. Madama mamuno nka bara beme aseni madugo jego mwani ta. Kasika masanu ulu la Kuyate uka dugo ani ugele yaula. Ako la Kuyate ni banashi dona kaba. Adola afrakeli obi nogoya. Ako niye atagalage. Mi metalike ni chebaina. Dr Samba Bokari Tungara. Ofisi o PDG Badu. Ofisi Nigeri tewa. Ako la Kuyate ako ni akatama bedo ni minene hukunkonana. Ako urukumkoni atagalage. Ako ni intale terenka. La Kuyate mamunu ka bara beme iyaf mabala maluru isenema. Aye ayira kafo la Kuyate dana mi intara kada ale ka jamana nyama ufe. Ako ni ala sona madana mine ale na ufadere. Ako boni atagalage. Ako fencha made be la Kuyate munu nganga bla yaf mabla ojoro la. La Kuyate chuko mina mimi mfuye bla nyini yemi dunga fa sabatina sirafe ukasika sabati. Ako la Kuyate boni atagalage. Ni bara make a chuwela ako afia alafiante ba. Ako ni ye bugudo chota kibo bugura dala kuna mabunyama adola abedoya ala. Ako ula abedola la Kuyate. Bala jeneka bla abla rola bara minga kemi fe okake. Bala Kuyate ako jamana nyama hakila mimbe ula. Ni ode malukura nyeta sira kabesamba 2000 nyama de 2023 aw samba fla ani bioro ni sapa wala odu koy nyama koy Kuyate ako kabeni hagilina yi ako ulufrana oseko ni odama yirake ako kolongo na yoro yi la Kuyate fala kono Musa Ja ako obesena kacha oroko folena ako no senna kacha la Kuyate no ho kono ni dawa adola mali jamana kono dembela jene bulo unake nangata yi ako ni ata karage la Kuyate odo kumun konyana ale kono ngani mboli ni boli shemfolo yi ate danima ako samba fani mwono woro kataba samba fani mwono vlala ako mi metalike uluka la nyuna no ko campagne les objectifs ambitieux de la campagne agricole ako la Kuyate ulukoni ako sikeme ka malo ton mi nkono la Kuyate ako 926 000 tonnes de riz OK sur 142 500 hectares. Ako la Kuyate sikikeme ka ode kono ako nga otonya mingo ode bela jene ka jo ajorola la Kuyate ka hakilina jike ka yira ka fo ni cheban atara ka bla ofini Nigeria nyamayala ka beni fevrier kleworo samba flani mwani woro yi ka sana conseil des ministres ni nkera ka beni odonyi jamana nyama ufe ako la Kuyate ma ko mesika fo jigiya kuma ufora afe la Kuyate bo medele ka fuyi ako duna mimi mfuyi kulungola ka okadi duna
kulo la ka tɛmɛ Yaf Maba la folikan kan mun ye se a ko ni ye a taga lajɛ kuma min kɔni filɛ ka fɔ Yaf Maba la Dr Sanba Bukari Tunkara fɛ Bɛla Kuyate o ko jigiya kumaw don a ko jigisiw kumaw don a ko bawo ni maa ko ka dun ka fa ni ko sabati Bɛla Kuyate ko o ye kɔrɔfɔ ye maa kan ka maa dɛmɛ min na ko bawo ko bɔrɔ lankolon o jɔ man di a ko sɛnuguni ni y'o jɔlen ye kala bɛ o kɔnɔ fasiri kɛba Bɛla Kuyate an y'a salo ka bɔ les échos wele a ye reflet d'Afrique kɔnɔ reflet d'Afrique kɔnɔ ka sɛmɛniw ka bi bɔli Samaira k'i fo k'i barikada a tɛ tɛmɛ nin kan fasiriw sɛbɛkɔrɔ walawala la kanubagaw ye faamuya sɔrɔ fana bi kunnafoniw a taabolo la ni maa min bɛ fɛ ka faamuya wɛrɛw sɔrɔ ka fara Samaira Sanogo ka nin walawalali ninnu kan n'i ye nin fasiri kelen fɛn fɛn sɔrɔ bi na se ka caman fara i ka faamuya kan ka fara anw taw kan o la an bɛ taa sɛgɛnna fiɲɛbɔ dɔɔni na ka sɔrɔ ka na kuma di don ma wele n'o ma kɛ tɔ kun tɛ cɛla bilen Desara deuxième an b'o min ka na ne ye Desara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu Namibia gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye Lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sari n'aw ka dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye Bɛla Kuyate Samaira min fɔ ye n taara nana dantigɛli bateau a dɔw la dantigɛli bateau la bon bamananw ko n bɔra n somɔgɔw ɲɛna o tɛ soma sama a to soma sama bɔ sisan min fɔ ye n lafiyara dɔɔni yadɔ nkɛ a ya tɛ Zara min na o y'i fari bɔ ɲɔgɔn na ani ji a banna n y'o sɔrɔ ka n kɔnɔ n ye n y'a fɔ n ko ka ji Zara fana fara kan an k'o fana fara kow kan n ka to k'o min wa an ye Lipton Zara min kun fɔlɔ la an bɛ Lipton Zara min filanan na an bɛ tɛ Zara min ka sɔrɔ ka ji Zara da o kan o ye tile journée bannen nin ye tiɲɛ Bɛla Kuyate o b'a to an bɛ segin an ka don maa wele ma an ka segin o ma tumana min na n'i y'a taga lajɛ an y'a fɔ ye komi donkan yɛrɛ maaw y'a dɔn ka fɔ maa min don bawo a ye foli k'a ta ni k'o di lamɛnbaa cɛman ani musoman ma Bɛla Kuyate sisan an n'a ɲininkali busomasɛn ta ni k'a gan a la a ko Bɛla Kuyate bi maa min b'an bolo o de ye madame Sisoko Fatumata Togola a ko Bɛla Kuyate kalansotigiw don a ko min bɛ tali kɛ an fɛ Bamakɔ yɛrɛ ka fɔ gale kɔnɔna na a ko Bɛla Kuyate ne deli ka fɛn dɔ fɔ ye den ka bi a tapa boloba ye a ko o dokumu kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a fɔ bi an bɛ kuma min kan o de ye kalanko ye a ko an y'a je k'a fɔ nin waati laban in na jamana ɲɛmaaw o ye laɲini dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ kalandenw ka don nɛgɛ ɲɛ 7 sanga 30 ntɛnɛn ma gosi o ka bɔ nɛgɛ ɲɛ 12 sanga 30 o ntɛnɛn ma gosi 7h30 midi 30 o la madame Sisoko Fatumata Togola o y'a jira k'a fɔ ko funteni y'a sababu ye i b'o d'a kan baara min filɛ ka kɛ yɔrɔ minnu ye kalanko ko ɲɛbɔ ye hakilina jumɛn yira aw la tuma min na aw kelen ka nin mɛn Sanogo o tɛ baasi ye ka se k'i ka ɲininkali in jaabi n bɛ foli tɛngu jamanakuntigi la ani a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko tɛngunen bɛ ɲɛmɔgɔ minnu na k'u fo k'u waleɲuman dɔn ne ka miirina la minnu bɛ ekɔliko kunna olu tɛ se ka hakilina foyi ta min ye hakilina juguman ye ka se denmisɛnninw yɔrɔ mun bɛ se ka kɛ denmisɛnninw tɔɔrɔli sababu ye a bɛɛ ye hakilina ɲuman de ye yaasa ka se ka denmisɛnninw yɛrɛ lafiya ka kɛɲɛ ni waati ye waati mun ni funteni bɛ sisan kosɛbɛ min ka kalan daminɛ 7h30 ka jigin midi 30 la sisan o la madame ni e yɛrɛ ye hakilina la yɔrɔ hakilina in kɔni a tun kan ka kɛ yɔrɔ hakilina in kan ka kɛ hakilina in ye an b'a fɔ hakilina in ma ko tare a bɛnna a wagati ma sabula fɛn min ye funteni ye a ma nɔgɔ denmisɛnnin koro don funteni fanga ka bon tile fanga ka bon a ma nɔgɔ ni denmisɛnnin yɛrɛ bɛ kalan na wagati bɛ na a t'a faamuya yɛrɛ k'a sababu kɛ funteni ye parce que funteni wagati la
chaleur fanga ka bonne chaleur in bi yele hali mo horba to yere isigle bi nyana mini yere ma te dem tanuma o la mba fo hakil nayma ko tare madame Sissou o la yola amu ye kalan ko ko ni do bawye na manya ka fo o chola yara aw kera aw yella be jumo sabati wala sa o fleka hawati ni fo c'était 30 minutes 30 kasiga ero kasiga programme la jini ko nga benoyi sanugo bamanan ba afo ko ni sa bora ka bere mutiku ibo de dakun an sera ka wuli ka jɔn cɛsiri mun kɛ yasa ka se ka bɛn ni kumakan in ka se ka sabati an ka ekɔliso la o de ye an y'an ka mɛtiriw wele fɔlɔ ka olu kuma ɲɔgɔnya parce que n'i y'a mɛn n dɛmɛ n ka wara fagali la o y'a sɔrɔ a kunyanfan b'i yɛrɛ bolo dɛ ekɔli karamɔgɔ tɛ se k'a fɔ cogo si la denmisɛnnin ma denmisɛnnin min bɛ don 8 heures k'a ka segin ka don 7h30 n'a y'a sɔrɔ ale yɛrɛ fɔlɔ ma la convaincu k'a fɔ ale yɛrɛ fɔlɔ de kan ka na fɔlɔ ka na don classe kɔnɔ yanni denmisɛnnin yɛrɛ ka na don o de la an y'olu yɛrɛ fɔlɔ de la faamuya o kɔfɛ ka denmisɛnninw yɛrɛ la faamuya faamuyali ko ɲuman na k'u somɔgɔw fana la faamuya sabula somɔgɔw niyɔrɔ b'a la n bɛ nin yɔrɔ la kosɛbɛ o parents d'élèves n'a fɔra surtout kɛnyɛrɛye o u b'a sara n'a fɔra ko nin waati na ka tila ka yɛlɛma dɔɔni ne tun bɛ yɔrɔnin na o niyɔrɔ b'a la sabula olu de bɛ se k'a f'u denw ma u ka wuli ni heure in na mɔgɔ min tun b'a den na wuli 7 heures kɔrɔlen n'a ma ɲɛ ko heure nana 7h30 la f'i ka kɔn k'i den na wuli depuis 6 heures donc olu niyɔrɔ b'a la pour que ka se ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ yaasa wagati in bɛ se ka la tɔpɔtɔ cogo min na donc o b'a yira k'a fɔ kunnafoni mɛnni u fɛ samayira n'an y'a faamu aw ni mɛtiriw ni denmansaw ani mɛtiriw kumana ani ekɔlidenw kumana ani ekɔliden somɔgɔw kumana yaasa an bɛɛ ka se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan wagati in bɛ se ka respecter cogo min na pour que défaut foyi kana se ka y'a la sisan o la o b'a yira k'a fɔ yɔrɔ aw ye a lawaleyali daminɛ ka ban an y'a depuis a fɔra anw y'a kɛ a y'a sɔrɔ yɛrɛ anw y'a daminɛ parce que depuis ordre ma di o y'a sɔrɔ an digir'a la parce que presque san o san nin bɛ yen nɔ c'est vrai ayi donc ni anw nana an bɛ fɔlɔ de ka drapeau de yɛlɛ ka bɛn 7h30 ma mais yanni i ka drapeau yɛlɛ f'i ka daminɛ depuis 7h20 donc 7h20 an b'o labɛnw sabati o tɔ 10 minutes kɔnɔna na an bɛ drapeau yɛlɛ 7h30 bɛ se dɔrɔn o y'a sɔrɔ baara banna ekɔlidenw donna classe kɔnɔ drapeau yɛrɛ la baara bɛ daminɛ Nana Kuyate ne tun b'a fɛ ka madame Sissoko ɲininka min na san laban kiimɛrɛw bɛ kɛ ni o de ye examen ye yɔrɔ baara min filɛ ka kɛ a tɛna jouer olu programme kan wa a fiɲɛ tɛna ye o programme na bon ne bɛ se k'a fɔ a tɛna jouer programme kan n'i sera a kɛcogoya la n'i sera baara in kɛcogoya la parce que programme dadigi kɛr'u la fɔlɔ a bɛnna wagati min ma mois de mars ka bɔ première année la ka se 6e na dankari kɛra olu ka programme na déjà ka ban donc a tɛ se ka jouer olu ta kan cogo si la bon degun bɛ se ka sɔrɔ ka bɔ 7e na ka se 9e na o fana la n'i sera a kɛcogo la donc an ye taabolo min ta pour que ka se k'o kunbɛn n'i y'a jateminɛ cours tun bɛ daminɛ 8 heures ka jigin midi ka na 15 heures ka jigin 17 heures donc bɛrɛ ma perdu a la quoi a bɛ comme 2 heures min bɛ kalan wula fɛ 1 heure de bɔr'o la parce que olu y'a donc o heure kelen 2 heures heure kelen b'o kɔnɔna na 30 minutes fila in donc 1 heure de b'a jɛ 1 heure de b'a jɛ sisan 1 heure de b'a jɛ voilà donc pour que ka se k'o 1 heure rattraper an ye samedi de fara an boloda la an ye samedi de fara an boloda la donc ka 2 heures ta samedi kɔnɔna la ka daminɛ 8 heures la 10 heures ka taa 10 heures la o b'a sɔrɔ tile ma kɔrɔta voilà pour que degun kana examen kɛlaw yɛrɛ sɔrɔ seconde niveau la seconde 7e ka se 9e ma o b'olu de concerner quoi o b'olu de concerner an y'o fɛrɛ de fara an boloda la pour que
a kana je olu ka togo min examen kan awɔ tiɲɛ yɛrɛ la o ye hakilina ɲuman ye Samayira an kan ka madame fo o la madame a m'o fo ko waliɲuman dɔn o la n bɛ segin ka na sisan la n'a ma ɲɛ k'a fɔ o cogo la kɛ yɛrɛ ye misaliyala ale ye école-sotigi ye yɔrɔ olu bɛ kalankaramɔgɔw ta u bɛ baara kɛ u bɛ laban ne k'a tɔrɔmɔɲɔ d'u ma n'o y'u ka sara ye yɔrɔ nin baara in kɛli la e b'o kɔrɔ sigi ka fɔ o kɛ yɔrɔ a ye ɲɔgɔn faamu o la parce que baara kɛkun ye dɔ de ye n'a fɔra yɛlɛma bɛ don dɔw la dɔw ka heure bɛ se ka perdu walima dɔw ka heure bɛ se ka réduit ma fili walima a sera ka ɲɔgɔn faamu o bɛɛ la an sera ka ɲɔgɔn faamuya o la parce que degun min b'o la toujours heure supplémentaire min bɛna fara a kan dɔ de bɛna fara u ka sara kan sinon fɛn tɛna bɔ a la donc min bɛ fara a kan ne yɛrɛ ye n jɔ n jɔyɔrɔ la o yɔrɔ la ka o fara o kan pour que baara in ka se ka kɛ taabolo ɲuman na une heure kelen min bɛ to kɔfɛ o ye supplémentaire de ye wajibi secondaire mɔgɔw dun bɛ sara par heure de awɔ a ye ɲɔgɔn faamuya o la o une heure ne jɔra ni o paiement ye n yɛrɛ ka niveau la e yɛrɛ ka école kɔnɔ awɔ ko ale ye jɔ n'o ye maa ni bɛɛ y'a kɛ ten an tɛ kulo bilen o ko ko gestion dira musow ma o bɛ gérer de fo k'o s'a dan na awɔ kuma ni min yera cɛw ma don ni min ye cɛ dɔ de bɛ école ye a tun b'a fɔ ko jamana de y'a heure kelen bɔ a la donc i fana b'o minɛ f'i sabila i la o tuma na bi tɛ bɛɛ ɲɔgɔn tɔgɔ fɔ wa k'i fo k'i waliɲuman dɔn ne ma fili k'a fɔ an bɛna ka faamu sɔrɔ ala ko an bɛ taa télévision fan fɛ madame Sissoko a ka ji dɔɔni min a k'i sɛgɛnna fɛn dɔ funteni bɛ yen n'a ye ji dɔɔni min mais école karamɔgɔw fana degelen bɛ nin na o t'a la funteni de bɛ yen funteni de bɛ yen sɔgɔma fo midi funteni de bɛ yen denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn na funteni de bɛ yen an bɛ taa an ka le maître de la technique Mohamed Keita le duo avec Jabateba officiel an bɛ dɔɔni an bɛ pour que madame ka se ka ji dɔɔni min an ka sɔgɔma ɲininkali filanan kɔnɔ awɔ Johnny Record Ousmane Chérifou iratonya romale fonte du chanta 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 Latifu mancha de mebaga alakira mamaringo Seydina Ali mamaringo ba madani wolode bashita wolode tamani kauka bele bele iye bayaka kuma mifo au sona waundare la kajugo ko kuma ufo ishako kuma wilila yo fese fese benyana mauludu fetikola Mexico kuma wulileya bani de ya umbila sira Ousmane Chérifou iratonya kumale fonte nusonga Korodi ko kuma wulile Chérifou ya faunye Komo gani mani bada chogola kokishiti elara Lala Kuyate sisan an bɛ sigi hali bi an ka maa wele ma madame Sissoko Fatumata Togola n'a ka di i b'a fɔ Togola Fatumata Sissoko nin bɛɛ ye kelen ye ba siri bin na bin siri ban na a bɛɛ kun tɛ ba ka bin dun de ye madame Sissoko an seginna ko kura jamukan taacogo a ka fisa awɔ k'a fɔ lamɛnbaajɛkulu ɲɛna Samayira ni minnu ye télé k'a la sisan k'a fɔ k'an ni madame Sissoko Fatumata Togola de bɛ baro la bi an bɛ ka kuma min kan o de ye yɛlɛma min donna kalanw ko la a sanga ni futeni ye an bɛ ka kuma o de ka jamukan kɔnɔ madame Sissoko i y'a fɔ cogo min na hakilina ye a ta cogo ɲana parce que an ye k'a fɔ an ka école caman fana bɛ yen olu tɛ ɲɔgɔn madame b'a sɔrɔ écoleden hakɛ caman o t'o mɛn ɲɔgɔn kan hali fiɲɛ don tɛ sɔrɔ bon funteni na min ɲɔgɔn ma k'a ma ɲi donc o la denmisɛnnin bɛ sɛgɛn hali min fana ye école karamɔgɔ ye e yɛrɛ bɛ timinangoya madame examen de fin d'année scolaire b'a la ka surunya e ka niveau la yɔrɔ école cogo di Samayira
yani nga do examen kono e jidi aw jarani ko ju fiteni bala iba do sabla ale kollay ni midi kabo midi la kasi 30 mois fiteni be dem sanu kan ko sobe ma digala donc on est obligé de ka glacer de ke jila ka dungo pour mi kelele surtout dem sanu fiteni ni pour que wase ka tini ya na tena o de la messe qui faut amana awo donc premier examen oui examen usurunyara ni be wele bla école de sombo de mahalsa bolo de mon cliente beleta amul de se ganyo deme ka dem sonu kuru ka do adafe surtout togo bala sisa ko dem sanu teta école la wula fe donc u be bo école la de ku ka tu reposer de ya sa u kana se ga de ku so to mu donc parents ku jo la u kana dem sanu bla u kata yala sinon barabe ke fude ibora école la femme kama ni ko nana so ikanya ka se ka ichasri ka to so no di bonama nya kultura so no fana ko so na ke revision ni ka ni era classe ko to ka to ka sibuka no kera ambe ga munini no pourcentage au bisoro ayere ga école dontere au bisoro de façon générale mali kono ana la mini bela jelena bamako na la mini bela jelena pour que examen ka se ka 100% soro mo ka passer ka chaya parce que la ini ori awo le ere ka ko so ko nabi lero madame si so na ka ko do après nabi de entraîner ala barikala sabula gouvernement e do fara barauka o kuntala dokun grand niveau be chaque 2 semaines kasi ka demsanu niveau évalué donc on va tout demsanu kasi ka courage sur halisa les sont tani fenona au bout de nos kosobe et Mali candidat be de boke presque mo be 9e na sujet ou tata kapu yere de la akama yoro oui de me pas de voilà donc au coffre un refana be kala be mu sabati samedi kelina ni antara samedi ta pour que kasi ka ay ermu je kasi ko lu dafa samedi do yala donc ambe 2 heures wara de faraka kasi midima pour que dem sanu ngase ga labe kasi ka niveau chaman soro yani examen donche lala ni moni amata ai chef ne la personne ko o be chef ni mande ku do yafa o se de made so na ka barakelo o ye chama ke o o do madame Sissoko o la na manya ka fabo chukula de masa jura ka bu ko sibe ko do ka examen secondaire la yoro sisa na ne ma fait ni wuli ka parce que yera ka fo no watla bayina surtout ni metale ke jabula aka do de façon générale ko so kelen to de façon générale examen soro ta jabi ka la do watme sam chamaka wala ale bi wuli ka mebla de masa ko se ani dem senu yere ko do yere o ka do ma fo madame Sissoko Fatmata Togola ko kala ke kunni jabiti ni ba fo école somro de halsa on le bisingana classique kono ina fo yere ko be defula on kana to dro ka fon tarabara ro la parent chama ni nu tarabara ro la kaba wa bani fo su ni dere te no ko te ka appui donc u ka laje u ka sigi ka kuma demsanu fe sono alisa nya fo me segaka u ka révision ke sono nala kala répétition dans odo awo yemu ke ni seginaka ka segaka ani ya klimandi avec tout no awo donc o tita paranela vous kore voilà donc ni paranela vous boray demsanu wera de bena u kelingena bela jale ka famu ka fo ndem na wala la ko mi yera bo on debe examen ke donc lu ya ka son amun ka karamugo
u ka a mɛn an bɛ conseil mun f'u ye u k'u faw lamɛn u k'u baw lamɛn leçon ta ko la parce que an yɛrɛ b'a f'u ye classe kɔnɔ examen tɛ ta ka di mɔgɔ si ma surtout an bɛ don min na ko bi Mali kɔnɔ o banna ka sujet fili tirenin fɛ i kɔrɔkɛ gabakurunin don a kɔnɔ k'a fili yada téléphone o si t'a la donc mun b'a ɲa dɔrɔn i ka leçon ta donc denmisɛnninw n'u tulo bɛ na u k'a lajɛ u ka cɛsiri halisa k'i timinandiya ka révision baden hali hakili man di a ka ca Ala fɛ de fait i bɛ segin a kan faamuyali bɛ na ni yɛrɛ ye defi sɔrɔ tɛ sɔn ni hakili kuma ko dɛ nka timinandiya de y'a to ne sera ka taa sɔrɔ nka an b'a ɲini bɛɛ bɛ sɛbɛn ta ne yɛrɛ la donc madame Sise o b'a yira k'a fɔ i b'a fɛ k'a fɔ de denmisɛnninw kana wulafɛla in ta k'o kɛ balontan ko k'a kɛ ka faso ni yala fu ye o tɛ u ka kalan kɛ so u ka révision kɛ yɛrɛ de o de ɲininen b'u fɛ parce que dɔw b'a jɛ k'a fɔ an bɛ nin waati min sɔrɔ n'an ko nin y'a o de la surtout denmisɛnninw midi 30 bɛ se dɔrɔn saki bɛna bila so kɔnɔ ayiwa ballon de bɛ taa musomaninw olu fana bɛna bila dɔrɔn u bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ yala daminɛ fo 18h o de la n y'a fɔ n k'a tɛ taa parents yɛrɛ kɔ parce que denmisɛnnin ninnu filɛ f'i k'u briefer de k'aw papa k'a fɔ kana taa nin yɔrɔ in na dɛ examen sera ka ban n'i reposer n'i wulila ka e ta leçon kɛ sɔgɔmada joona fɛ ka soli ka wuli ka révision kɛ o bɛɛ bɛ mɔgɔ dɛmɛ ka se ka examen kɛ Samara hakili la waati bɛ k'i sɛnsɛn dɔɔnin hakili la an bɛna se kɔrɔfɔ kuncɛ kumaw ma ka se k'o ta k'o tɛnkun madame Sissogo la a ka se ka kɔrɔfɔ labanw fɔ ka folikan labanw lase an ka sɔrɔ ka jɛmukan datugu an b'a fɔ kumakan laban pour que ka se ka jamukan datuguli Ala ka ko ye Ala ka n'a kɛ an ka kumakan laban amina kuma min bɛ ne fɛ ka fɔ halisa o de ye ka foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ nin wagati in na sɔgɔmadon do kanubaga bɛɛ lajɛlen ani an filɛlibagaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn f'u sigiyɔrɔ la k'aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn ka école karamɔgɔ Bawasa Traoré école k'a ta directeur la ka taa bila écoledenw na u n'u somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani école karamɔgɔw awɔ ani école karamɔgɔw olu de cɛsirilen don kosɛbɛ awɔ olu de bi denmisɛnninw kalan ni faamuyali ɲuman bɛ sɔrɔ u ni doniba ta denmisɛnninw bɛ ka se ka niveau fɛn fɛn sɔrɔ Bawasa Traoré la a tɛ ka fɔ école karamɔgɔw kɔ a tɛ ka fɔ écoleden somɔgɔw kɔ sabula olu de b'u ka u denw ka wari sara cogo ɲuman na ni baara yɛrɛ fana bɛ se ka kɛ ni mɛtiriw fana bɛ ka se ka sara u sara cogo ɲuman na donc foli bɛ tɛngu la écoleden somɔgɔw fara école karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan fo ka taa se écoledenw yɛrɛ ma ka segin k'a f'u ye k'u k'u timinandiya u k'u cɛsiri n bɛ dugawu kɛ Ala ka examen nɔgɔya école Bawasa Traoré écoleden kelen-kelenna candidat bɛɛ lajɛlen ani écoleden fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ Bamako ani Bamako dafɛla candidat bɛɛ lajɛlen Ala ka examen don u bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ la an ta n'u ta bɛɛ lajɛlen ka kalan sabati ka dɔnniya di denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ma kalan ka di kosɛbɛ n'i ye mɔgɔ kelen kalan a bɛ komi i ye jamana bɛɛ lajɛlen de kalan an bɛ madame Sissogo fo ka waleɲuman dɔn wele jaabili la ka bɔ dugu kɔnɔ ka na yan sɔrɔ nin waati la bi nin yɔrɔ in a ka jan o bɛɛ la a ye nana o b'a yira fɔ a bɛ baara min na a ka d'a ye a b'a fɛ ka jamana kalan yiriwali o fana ka d'a ye hakilina de b'a la mɔgɔw ka se ka bɔ a nu ma kalanko bunna kun kan o la n b'i yɛrɛ fo kɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ an ka jɛmukan an t'a kuncɛ an ka kuncɛ Samara an da tɛ se ka dogo madame Sissogo ka foli la a sɔnna ka na wele jaabi sɔgɔmada in na an b'a fo la k'a barikada k'a ka école so Bawasa
Traoré ka école karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo Samayira iko kuma ye tiɲɛ sɔnni kan ka sigi école karamɔgɔ ka foli kan parce que diɲɛnatigɛ kɔnɔna na i kɛra fɛn o fɛn ye dɔ de y'i kalan i kɛra président ye i kɛra diɲɛ fɛn fɛn ye jamana kɔnɔ i sera k'a ye i kalan karamɔgɔ tɛ donc an kan ka maître fo ka timinandiya la u ka cɛsiri la ka se ka écoledenw kalan cogo ɲuman na o siratigɛ fana la an b'an lamɛnbaa jɛkulu fo fɛn fɛn tun bɛ Jabaranin kɔrɔ k'u ye faamuya sɔrɔ an ka bi jɛmukan taabolo la an b'u fo k'u barikada ka fɔ nin bɛ dansigi nin dɔgɔkun ye ale jɛmukan na n'Ala sɔnna ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na n'o ye tɛnɛ nata ye olu ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen na kunnafoniya wɛrɛ minnu mana kɛ u dɔgɔkun kɔnɔ an nana u da u tulo kan e bɛ se kuma ɲuman na e bɛ ko ka karamɔgɔ fo e tun tɛ ne fo ayi i tɛ fo hali bi ni cogo ko da ye e bɛ ko écoleden kan ka karamɔgɔ fo ale tun tɛ ne fo madame Siso n t'i fo dɛ ale kan ka ne fo madame Siso école karamɔgɔ kɔrɔ o tɛ fo ayi ale ni ne ale ni ne cɛ de o e ka ale kan ne fo de la ayi i tɛ fo a bɛ mani ye bɛɛ k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka madame Siso fo ka waleɲuman dɔn ka fɔ tiɲɛ na k'a fɔ a ka taamasen na ani ɲɛfɔli min kɛra a fɛn tigɛ fɔ maaw ye tɔmɔta sɔrɔ a la k'a jira k'a fɔ a tɛna kɛ degun ye bawo maa caman kun y'a jira k'a fɔ wulafɛla in n'o bɔra la a degun bɛ sɔn ka bonya ni a nafa ye nka ale ye ɲɛfɔli min kɛ ka tugu o la an y'a faamu k'a fɔ Dala Kuyatɛ ni maa min y'a minɛ ka ɲa n'i y'a bila ɲuman minɛn kɔnɔ a b'i nafa o la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn e yɛrɛ folen kɔfɛ i y'a fɔ cogo min na baara in a man nɔgɔ dɔgɔkun de y'o fo de to ye jɛmukan kun kan k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn k'i ni timinandiya o b'a to an ka Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kanubaa cɛman ni musoman denmisɛn ni maabakɔrɔ ne deli k'a fɔ ye n'an ko k'an k'o bɛɛ cuwa fɔ kelen kelen an na dɔ fara an juguw kan o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Dala Kuyatɛ mais an bɛ sɔrɔ sigi min kan o de ye Kɛmasinakaw ye Seyida Umu ko k'a ka foli f'u ye ko jɛmukan in ko a b'a lajɛ ani Tijani Konate fɛ ko k'a foli fana Fanakaw Dala Kuyatɛ an bɛ ɲɛmaaya so fo Elhaji Usumani Sogore k'a daminɛ Yafuma Bala ale la ka jigin fa Yafuma Bala tɛ baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen maa bɛ fo yɛrɛ ci kɛko ɲuman na an ka sababu ɲuman an fana an karamɔgɔ a Seydou Chérif Ousmane Haidara an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya ka dugawukaw ye ka dugawu ɲini u fɛ Dala Kuyatɛ ka sɔrɔ an ka technicien dibila baarakɛlaw kana ɲinɛ ka olu fo n bɛ deli k'a fɔ i ye n'i taara sɔrɔ sisan les maestros sigilen filɛ machine kunna n'a dir'e ma ka muru don i kan na o b'i kan tigɛ bon e t'a cogoya dɔn bidon 400 ani kɔ a bɛ ka dɔw pousser ka dɔw tan ka jigin a bɛ ka dɔw kan tɔnɔmin a bɛ ka dɔw ɲɛjɛ yɛrɛ bɔ Jabate b'a kɛrɛfɛ k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Siyaka de bɛ fan dɔ in fɛ ni k'a cari diɲɛ bɛɛ k'a sɔrɔ an bɛ Siyaka fo o la Dala Kuyatɛ nin waati in na ka fɔ an sera ka min fara ɲɔgɔn kan bɛn ni nin dɔgɔkun ye o de ye nin ye sigi bɛ kɛ jɛmukan in kan bi zurɛri waati o la lundi 10h 11h e ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka jɛmukan kura ni k'o danganamaya an b'a fɔ ka dɔgɔkun tɔ fo hɛrɛ la Ala ka Mali basigi Ala ka hɛrɛ na Mali kɔnɔ Ala ka tile hɛrɛ di an ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ɲi jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kelen nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye cogo jan Zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛnɛ budo diɲɛ Allah farafindenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛnɛ budo diɲɛ Allah